baba adama ka foliw kɛ aw ka dɔ hali bi maliyaso min ye aw ka dɔ layiko danbele an bɛ aw bɛɛ fo ka baba sibi fo ka waliman dɔn min ye bona kulubali Ibrahim Sanogo an bɛ aw bɛɛ fo Ibrahim Kamara min ye aw ka dɔ Algérie ka foli ani tanni o bɛ ka ɲɛsin ma Nura FM sanfɛ nin waati in na mana bɛ doni filɛ waati min na nin ye fɛn kelen min bɛ jɛ sisan o ye ti n'o tɛ Lipton bi yan dɛ Lipton kɔni na se waati bɛ na o a bɛ na ayiwa ale ko bɛɛ ɲɛnabɔra n filɛ ka Kalifa Junior hakili jigin sisan a bɛ tɛdaga sigi ale y'a ta sigi awɔ sisan Kalifa Junior b'a ta sigi ayiwa dɔgɔ baasi tɛ sirajan taama an b'o dabɔ sirajan taama min n'an b'o dabɔ an b'o dabɔ an kɔrɔw aw k'a dɔn olu ka bonya kɔnɔ sabu min ye aw k'a dɔn maa ni filila i bɔyɔrɔ ma i taa yɔrɔ a b'i kamana guwan o siratigɛ la min ye an kɔrɔw ye an ye nin sɔrɔ maa minnu na donc ala aw k'a dɔn an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo aw k'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn wele sanga ani waati min bɛ se ka to n'an filila aw k'a dɔn olu bɛ se ka an bilasira cogo min o min filɛ nin bi denmisɛnninw senna ka kala o ma kosɛbɛ o tan tɛ bi denmisɛnninw bolo o de y'a to hali bi an bɛ aw ladi an b'aw bilasira ko dɔ minɛn jɛngɛnna nka a ma bɔn an ka hakili t'o la kosɛbɛ kɔrɔ si Solomana an b'a fɔ ka waliman dɔn sanga ani waati nin waati na Solomana bɛ ATT bugu la a ka foli nin ta n'o bɛ kumaso in kɔnɔ a ka kɛnɛ alhamdulilayi an bɛ sija ani gani aw k'a dɔn kɛnɛ an b'o ɲini masa in fɛ Abdrazak Mɛnta k'a fɔ ka waliman dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o bɛ n burankɛ ko fɔ Daba Tunkara k'a dɔn an bɛ foli ani tɔni an b'a las'a ma sanga ani waati n yɛrɛ karamɔgɔw n'o bɛ tali kɛ aw k'a dɔn min ye Yusu Karawati Yiri Nouveau FM an ka foli bɛ ka ɲɛsin ma ale ye n karamɔgɔ ye o tɛmɛnen kɔ min ye aw k'a dɔn Moribo Sanogo a fana bɛ fo ka waliɲuman dɔn Yiri Nouveau kɔnɔ nɔgɔ a fana ye aw k'a dɔn n karamɔgɔ ye kalan kɛra nin bɛɛ bolo ka tɛmɛ an b'o bɛɛ fo k'u ni cɛsiri k'u ni wulikajɔ k'u ni baara Madumbuya an bɛ Madumbuya fo ka waliɲuman dɔn ni min bɛ Madumbuya dɔn ko charbon bɔrɔ ka nɔgɔ yan fan fɛ dɛ ayiwa n da t'a kuma ko Sumela bɛ ne kɔni da t'a la n da t'a la dɛ n'i bɛ tile dun Madumbuya ni cɛ o cɛ min b'a dɔn a y'a fɔ a ye k'a dɔgɔkɛ ko Madumbuya ko ne ko charbon bɔrɔ da ka nɔgɔ i ni kɔrɔkɛ kɔni ka ko y'a bolo ne b'a dɔn ni charbon bɔrɔ ko ye ala mɔni bɛ woro sara nin ko in na dɛ i bɛ fɛ ka charbon bɔrɔ in ɲɛ f'i ye de wa i y'a ɲɛfɔ n ye ka tɛmɛ koyi n y'a ɲɛ f'i ye o kuma banna a dabila kana tun ka te kan sira i bɛ ka miiri janya kana tun ka te kan sira ne ma nin waati na jɔnmuda jɔnmande la a fana bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ wallahi jɔnmuda bɛ fo tanni ka a fana ka sɛgɛrɛ kosɛbɛ mun ye hali bi Mamadu Umaruba an b'a fana fo tayi min na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɔ fara i ka radio volume kan ko sababu bi kunnafoniw ɲɛma a ka kalan dɛ a ka kalan dɛ ala k'a ni sababa bɛn a ka kalan kosɛbɛ ala k'a ni sababa bɛn ami n dɔgɔ an bɛ taa aw k'a dɔn min ye an kɔrɔw y'o de fɔ n'an y'o bɛɛ fo an da sera min tɔgɔ ma an da ma se min tɔgɔ ma a bɛɛ ka foli bɛ kumaso in kɔnɔ sabu aw k'a dɔn anw bolo anw hakili la an m'a kɛ k'a tiɲɛ dɛ donc min y'an dɔgɔninw ye u k'u cɛsiri u fana kan'a kɛ k'a tiɲɛ kɔrɔ ninnu ala de y'o kɛ aw m'o kɛ koyi o tuma y'aw jija aw k'u sira taama in di dɔwɛrɛ kɔrɔ i ni wula kɔrɔ i ni tile kɔrɔ i ni su hali n'o bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ fila siɲɛ kelen o bɛɛ ye dɔ ye kumabaw cɛsir'u la ni ala ka jɛ Mariyaso an nana dɔgɔ min ye aw k'a dɔn an bɛ fasiri ta fasiri min nin b'a ta n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant aw k'a dɔn farifoni ani lafiya Sumela Danbele aw k'a dɔn te hatayi n y'o misawo o kumana sa min ye aw k'a dɔn indépendant Mohamed Aïdara Chérifukɛ ale de y'o ka aw k'a dɔn ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye ciden min n'a bilala ka taa aw k'a dɔn Nioro du Sahel a taara Nioro a taara maa min nɔfɛ o de bɛ aw k'a dɔn anw ka premier ministre kɔrɔ in ko fɔ n'o bɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'a b'o ko fɔ a ko tɛmɛra dumanw caman bɛ ka bɔ Bubu Sise tɔgɔ la a bɛ ka bɔ aw k'a dɔn Nioro o mara la a k'o de siratigɛ la min ye aw k'a dɔn Bubu Sise n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Chérifukɛ Nioro Buye b'a y'a jira k'a fɔ ko ni Bubu kɔni ko a bɛ jamana ɲɛmaya de nɔfɛ ale min bɛ aw k'a dɔn ko ale ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri k'o bɛ ɲɛsin aw k'a dɔn min ye aw cɛ in ma n'o bɛ Bubu Sise n'a b'o ko fɔ e ka kule y'i sɔrɔ min e ka kule y'i sɔrɔ min an ka y'an bila an ka taa an ka y'an bila an ka taa a ko kumana sa min ye le Chérif Buye Aïdara dit le soutenir dans sa quête du pouvoir
aka fanga ni Serifuke ko kwa lebe awikado asuluna dude minye awikado section mimbi na be IRD tola na be awikado nyoro marala ulu fana koko wuli ka joni chesiri ka ke ulu ko ni be demesi mima ulu be fami nyini o de bubu sise dongo ala awikado alika candidature o de nofe ka ki kambo fasiri awikado Mohamed Aidara Alidu ko ne de temne ke baye ka fo delegation la hutani on ga premier ministre koro no be awikado Dr bubu sise ko fo ku kalo klimuga ani shegi e ka do atara nyoro mi na tara doberete kasika awikado aunga bilibili ashrafu sharafa minyi awikado Mohamed Buya Aidara kasika awikado anuka nyoye akuni ngui mbika ke watila minna awikado sumela sisika parti yere nyongo sama parka boyene do akono kosobe nyongo sama mimba kono doberete joni mbike nyamai joni bina kanga cheboy san 2022 akungunu kuma minum be no lu koni bora awikado ni yorko volena bubu sise jongo ala awikado ni jetemineke ibay ka fo section mimbe na be URD bulu abe bi wulumla ani shegi mbo bi wulumla ni shegi bi na ni be awikado lu ko ni be bubu ka jigina kono ka ba lu ya jira ka fo ku be bubu sise ku be awikado ali sululla tu fasiri aya jira ka fo minya awikado no ko ni kala nye do wala tede bubu kanga minge sa na bu do o de ka wuli ka joke minya awikado anga dina tigilamo ka se uduma o dina tigilama minum be ni awikado kanga soduma ko folo minya buya Aidara awikado akoni sira buya Aidara fasiri Mohamed Aidara independent akuni jetemene ke baye ka fo kunu minya awikado midi wati wuli ka jo ani chesiru bubu sise na ka delegation ukapanguru o jigina awikado aeroport baina mimbe shekina amawla naka mawka aeroport mimbo kufo bubu naka mawjigina yi ako awikado demselu makoro chew muso mimbe be IRD mawkufo lukuni ye awikado kumbel ko juma ani bere ko juma yo sarada ka nyeshi awikado ninjeima bubu sisere pa ka furuke ine tan nyona de kumbala nga tan ye jamayi nga ne tan etanye verti ne tan ye bingena mai ale tay jamayi no tele tay nyona de kumbala ana avance ko solo koy amna furuke bora furuke la de furuke do be ngoy jiski nyaka ye ole to mu fle kana no wegle ya okoro abete furuke wa ego furuke do be ka to so de babo ko jiski ne fle nyaka na jigile fle nyaka okoro o jigile nyaka na ko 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 jigile nyaka na furuke o furuke fara be ya muso ba do abi ande ni shen folo ere kan o de atuni afungu hada ma de tikla kala na go yen dungu do klo bita kala so i chesiri ika ke ita do o de dakadi la o le bi chamando nga ka blay kuna ne de ba bedo ma mi fa yere fa no bu sise furuken ko ni be alasa furuke jema akwali no ya so coronavirus ko be tani flala bu sise masiga magila ila anaka mo tege di nyoma ani awikado bari nyona o nyona chama yo de buluda ako de siratikala minye bubu sise ena akata se Serifuke ma minye awikado akama minum be kerengereni ala minye awikado mamin be no be secrétaire politique de l'IRD na bokufo murubu awikado guita ale ya jira ka fo bubu sise kulu ko niya kumbe kulu ni so jara kosobe kulu ya me wati min ka fo bubu sise ba do na parti na no be IRD kufo ko kera ulu man ni so jabbelebele sabu IRD igado ka foko nimbike so wiye ka sangorota nimbike so wiye sumela sise ka hakina na ka mirina hali bi obse ka nyeta so tukomi awal bo to benengo ka boy ako miniti dama minya awikado primature o nyama koro min fleni ale wulika joke wulika jo min godna na secrétaire général min be na be section IRD to la no ye yoro awikado jalloye ale fana sinzina o kan kosobe ka jira ka fo nous souhaitons que tous vos efforts soient récompensés et que vous parvenez à votre fin. Olu be la nyini minge o de bu sise aye wuli ka joni chesiri fanfeke ala deli ni mbele derele ya katso no soro ni na ninga se ka kuba bodundo bo bole ngoyi aka nyini fe o ka ke abulo soro fenyi o ikado olu ko ni be dumi ne ko bi bubu na le URD la o jaru ye ko so ba o ti bi taba bet menengo ka pasa 16h30 wati minya o ikado bilebele yere no be ashrafu ko fo o ye o ikado bu sise o ya bismillah o kele ngo ka bu sise bismillah mo chara ko so ba
ɲɔgɔn ye kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ min ye Serifukɛ a ko ale ni Bubu ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko min ye awɔ i k'a dɔn fɛn don fɛn min bɛ tali kɛ kura la ko kura tɛ koyi ole ni Bubu ka ɲɔgɔn ye wa fanga ko yɛrɛ fana tɛ sabu Bubu a bɛ ale denya a b'o de fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka biri lawale olu ka maakɔrɔw tile la olu ka famille ni Bubu ka famille a bɛɛ lajɛlen fu gɔtɔ o tuma an bɛ don min ko bi ni ale y'o bisimila maaw kana bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ yalima k'a bila politiki minɛn kɔnɔ nka Bubu Sise n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ IRD la min ye awɔ i k'a dɔn ale ye min fɔ Sumala Sise ye san 2018 ale ma ɲinɛ o kɔ dɛ ale y'a jira k'a fɔ Mali bɛ taabolo min kɛ i ko bi Mali yɛrɛ n'i ye Serifukɛ ɲininka a ko Mali sara pewu o tuma ni maa bɛ yen min bɛ se ka Mali ni kuraya o ti dɔwɛrɛ Sumala Sise don o tuma ni dɛmɛ bɛ don maa ma bi a bɛ don Sumala Sise ma ale y'o min fɔ Sumala Sise ka tɛmɛ Sumala tɛ yan bi dɛ Ala k'a da yɔrɔ nɛma k'a fara silamɛsuw kan a n'an bɛ taa jɛ min na an bɛ taa jɛ fɛn dɔ kɔni na a mana gɛlɛya cogo cogo an bɛ taa o n da teliyara dɛ an bɛ dugawu de kan Ala ka n'a cɛ janya Ala ka n'a cɛ janya Ala kana a kɛ yɛrɛ a kɔni bɛ kɛ o a mɛ o mɛ a bɛ kɛ o nka an ka Ala ka n'a cɛ namu gɛlɛya o de ka namu gɛlɛya a ko ale b'o kelen fɔ Bubu Sise fana ye ni Bubu kɔni kɛra ko a bɛ kanabɔ a ko siga tɛ min na awɔ i ka dɔn ale Serifukɛ ka dɛmɛ i ka dɔn ale ka soldado o bɛ se nin jɛ i ma a ko jamana bɛ taabolo min kɛ ko bi problème cayalen don jamana in kɔnɔ kosɛbɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ kelen lakanabaliya o ɲɔgɔnɲɛnen don min ye ji o ti sɔrɔ la courant o ti sɔrɔ la min ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ n'o ye hadamadenya yɛrɛ taabolo ye o ka gɛlɛ o ye gɛlɛya dan ye a ko bi maa caman bɛ yen minnu kɔni kamana gannen don jamana in taabolo la a ko kumana ale bɛ ɲininkali kɛ ni fɛn in dira a ma yalima a bɛna taa kɛ dumuni wa ɲininkali tun bɛ awɔ i ka da sigilen don a k'a k'i jija a kana ko ye dɛ a ko kumana pour que nin ko in yɛrɛ ka ban min ye awɔ i ka dɔn Serifukɛ a ye dugawu kɛ bon vent Bubu Sise wa i ka dɔn min ye Bubu bɔtɔ ye a taara se min ye awɔ i ka dɔn yan'a ka se Daramane yan'a ka taa Daramane chef de gouvernement kɔrɔ i bɛ ka waati la k'a taara bɔ awɔ i ka dɔn Imam Amadu Tal n'o ye awɔ i ka dɔn El Hadji Cheikh Umar Tal o ka maaw ye k'a taara bɔ olu ye ka tila ka taa bɔ tuguni awɔ i ka dɔn Majasa Jakite ka taa bɔ olu fana ye fasiri filɛ envoyé spécial min ye awɔ i ka dɔn l'indépendant min ye Mohamed Haidara ale ka fasiri don Mohamed Haidara ɲɛmaa Serifukɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛmaa dugutala ale kan ne mana fa tugu ka mun fɔ o sɔli yɔrɔnin o bɛ sɔrɔ a la lasira ne bɛ ale ta tɛ cɛw n'an ye lasira ni y'ale ta u ye dansɔgɔ tɔgɔ fana bi alhamdulilayi koyi ayiwa an ka taa n bɛ bɔ ni fasile mun ko la sirène an ka taa an ka jamana primature o kɔnɔna la maa mun bɛ primature o ɲɛmaaya la bi o tɛ docteur Sugɛl Kukala Mayiga o tɛ ale kofɔ wa parce que ba Dugufana Keyita ka bɔ la sirène kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sugɛl Kukala Mayiga ye nin denkuranin mun ta ale filɛ ka kalifa a ma ta a ko a ji k'a bɛ sɔn ka kunnaya dɔɔnin dɛ mun ye Dugufana ye Keyita ale de kumalen don la sirène kɔnɔna la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana premier ministre n'a bɛ docteur Sugɛl Kukala Mayiga ko fɔ k'a bɛ waati mun na a nana mun ye jamana in premier ministre la ko kɔrɔfɔ ko a cayara n'i ye Sugɛl Kukala Mayiga n'i y'a yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu min kɛra sababu ye ni ka laji bolomafanga ni k'o gɛn ka bɔ maaw da la o tɛ M5RP wa olu ka kuma lasela o de kun don nka an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ ko mun ye Sugɛl Kukala Mayiga ale kɛra an ka jamana in chef de gouvernement ye a ko mun ye Sugɛl fɛnɛ a kun jigi dalen mɛ maa caman kan ani maa minnu jɛla ka gaara da ɲɔgɔn fɛ nka a bɛ don min na ko bi a bɛ n'a fɔ yɛlɛma a bɛ fɛ ka don kow la dɛ a bɛ mun ye Sugɛl Kukala Mayiga a taara ka kɛ mun ye jamana in premier ministre ye mun ye a jɛɲɔgɔn dɔw y'a jira k'a fɔ ko baara in ko a tɛ ka taa yɔrɔ si a kɛra sababu ye mun ye Sugɛl Kukala Mayiga ani maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka lajibura fanga ni ka a gɛn o caman fana bɛ ka kuma bi dɛ u ko ko Sugɛl k'a ka fɛɛrɛ de kɛ an ka taa ɲɛtaga ko k'o boloda joona jamana gɛlɛya mun bɛ jamana kan a ka fɛɛrɛ kɛ ni ka a tilenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye kalata mun o kan ka kɛ Dugufana Keyita ale de kumalen don la sirène kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko o maa fɔlɔ o ye jɔn ye a ko maître Cheikh Umar Konare ale ye M5RP o tɔnden don i bɛna ye k'a fɔ ko mouvement min fana bɛ yen n'an k'a ma ko mouvement Malikura a ka ja ko o tɔnden don dɛ nin waati laban ninnu na k'a ye wele k'a ni ka a bila joona joona mun ye Sugɛl Kukala Mayiga ma a ko Sugɛl a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ a ka wulikajɔ kɛ joona kɛlɛ mun dabɔra ka lajiburama fanga ni ka a gɛn ka bɔ yen laɲini ye fɛn mun ye kɛlɛ kɛra kun mun kama ko Sugɛl ko diɲɛ ma
dongo don na yesira ninka anyami ba jolin sura anye bolon ko fe be na ka fo ko ye docteur Sugal ko kala maiga ko kuma ba o ka duye kuma ba ko o ka duye ko bara ba ko fo o tika ke patriga ba ka fo la albi ye dugu fana ke tay ali ayira ka fo ka be wati mun mu ye Sugal ko kala maiga anana jamana imperial siala bara fo la mun bele bele mun no olu bulu dala ayira ko fana kera so be ni kana ne furu ku ye maw ni nyon chala la mun ye kas do fara saraka na be fonctionnaire yante maw ko ko fo ayo o mun wasa o ke akara so be ni kana ne dusugashi la kol metru yoro la kol metru fana wulla ka bere ko uta ayira ka fo ko olu ka article be nanka mako article 39 ko feran da bali bala jene ko o bara ko o ka wiruwa udu te dore o ye sarako kuma de bina ayira sura kula kol metru bi ayira ka fo ko olu ye kele cha mane ke laji burama fanga wati ko so bara samu article 39 o be se ka asra to muna patriga ba mu ye du fana ke tay ko nam bore mun ye Sugal ko kala maiga jama mi ka ayira ka fo bi ko angani ayira ko ajelente kala tayna ata munna kan ate sam bafla ani sam muga ani fla angani ko ajelen bate abina fo ko abika ko ka usmaya sumaya patriga ba ka fo la me du fana ke tay akoko organi idiki mun kun kan asigi senga alni politique maw ya alani da obuga alaje ka alaje no ya soro munye no organi idiki kuma mun ga foleta abina siga sigi senga tugoji abina siga ta tugoji ko o ningali to min ko asiglembi akono boray munye du fana ke ja alli kuma lo lasiran konala akoko munye bengan seba muno o kera ane bamanchi koro che ako Sugal ko kala maiga ale ayira ka fo ko o bengan sebe o bena ferani dabali ke ka bengan sebe ninka alarawe munye aklisigi o konala ane basigi o konala yudu yo jate mina kala je ma do be jamana en kono uli ratte fe ko o kuma ira kono ko o me o klo la kwasila akoko o ye gela bilibili ako namora nantra munye mouvement sema maw nantra ulu famla la ulu fana be fe ka kuma bela jele me ka fo ko munye bengan sebe mun kera ulu na on chala ko akallarawe ka jate mina kala je asinga kan kuraye ko ulu te fe ko kuma kono ko amen ko bara ko abe gela Sugal bolo fo ka fo ko abe gela ko ni wati laban na be na ka fo ko munye politique maw si baw chama ne tale no franyon kan ko be sira da munye Sugal ko kala majayi sabu ko yaye ka fo ko munye Sugal ko kala maiga ko aklina bala ka fo ko flagela fanga na be transition ko fo ko kuntala ni ko o jeya ni fana te fe ko kuma ni ko o me ko klola parce que ba ka fo la albi du fana keta yaye ka fo ni wati laban nuna ko ngwa fana chalindo kuma chalindo ma chama mi ki ko kuma kan la le sanfe ayira ka fo ko munye transition ko do ka fara akuntala ajanya ko kan parce que ba ka fo la ko ni ako mana ke togo Sugal ka don ka fo bara mun fla bolo ni bara bele a bara ko abe kunare ka be kunare fo ka fo ka be kunare asiro so mana na anya sama ka bola siran kona la bu fana ke ta ale kalam kala tigi bunya abala ndogo dugu fana bi fo ka walimando sanga ani wati ndogo min ya awai ka do jamana yembe tabulu min ga ko bi akembe awai ka do babugo bara sabu ma yere ta do bi ko mi ne ka ti jami ndogo min ya awai ka do M5 RFP anga taide M5 RFP indicateur de renouveau ale bambe akan ni wati na sedu jara ako M5 RFP min ya awai ka do madame C ka jatu so ale yi awai ka do presidentier ale de Sugal norobla amidon min ko bi madame C ka jatu so akwa ale tala bi kwa tala shini atijumana president yake Sugal noroblari abem sen konna abem sen langa ate president na bla aboro la folo M5 ko yira ko ni natama fao ko ma nyakamisa ko nyamina ko ko nyakamina de ko tandika ka bulu akso tanti min vlene madame Sike jatu so o de nara Sugal ko kala maiga o norobla min ye M5 RFP awai kado o kono wati min Sugal sugandira ka ke premier ministre ako awai kado president min be ni awai kado fana intérimaire mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP madame Sike jatu so ba bora awai kado joro min be no dira man no ye Sugal place ka ke president ba bora ula kuna funi nu ya dira ka foko min ye awai kado dowere te ale koni ko ko ale tike mashi kan namugula sugo ye ka ale yelma ka ale balancement sugo min gada ale ka ale bla awai kado ko kuna min ya awai kado min son kante ala abra ti jena bi ati jena yishini sedu jara agira ka foka mi doni min ko bi ke kulu min be na be M5 RFP ko fo mouvement do mi awai kado ayre ka wuli ko barka bo era ko sobe salam bo akar keta ale ka fanga o dafri la bi ka ke so wi su din nana kana awai kado o tolasi nu yere kwa makuka to awai kado ka parashile ako
kaba ma min be no ye awai kado sugal kugala maiga le ko ni sugandira ke awai kado premier ministre o siratigala ma min ya norobla o de awai kado madam sika je tusuwe ambidu ni me ko bi madam sika je tusu ale ko ni be fe ka awai kado yelma ayi wala yere seme ka bo nyama yala no be awai kado sugal place no bo kofo nga min enten rv kwa mabula de abo ko no halibi le kan ni lagini awai ka do werete no fumya balia ani furugu o min nyonyembe enten rv ko no o de kembe so ni madam sika je tusu na yi kodu agira ka fo ma fen de be minu ngoni ka damene sugal kugala maiga ka tase aka ministru la minu mbora enten rv la ka ta du gouvernement na ambe duni me ko bi awai kado jo ka joro e mi ma ka soro min bu norobla ku banindu makulkutu o ka joro awai kado kanga baraf kanga ke chugo ulu de be halibi min ga duye ubu deke o be mun kufo hala le re joro min be no ensengere be nyama ya ale ko ni be ndron nga ale barko kuma indi nyena barko langulu mangandi ka cha no fe ngulu su galga sa tati mene jimbo fo dingile ta kono abara te kado ka fo ko ingele ra ko so ba ko minya awai kado na manye ka fo tibita ba barka buena madam sika ja tusu ayayi ka fo ale ko ni be fenguna minya awai kado ko kuna min son kante ale da sabu awai kado maminum be hali ni fengure kanga ke ale sika decision ta ale sika fuike fo minya awai kado decision ka bo awai kado sanve mouda minum be no be ako yifenyi femi na tinye kado atoro barka ga bunko nga ya fo chugumi barko langulu mi ya madamsi akani kuma nchaye ko mbida nyefiye sabu abe fasiri kono fasiri ke ba ko ako mi ya awai kado MCN RFP madamsi ke so eren nana nje kulu min tola ode ango mali dron ni ota ko lage ni bay ka fo parti politique chama mbabe akono association chama mbe akono mi ya awai kado halifa no be muru sirbe ka parti ko fo awai kado obe akono ode strategela minye ulu maw ko ni sibakoro dimini sabu ya jira ka fo MCN RFP tola sokol kele premier ministre amolu consulter amasi uluma amolu nyiniga fo dingele ango awai kado mali dron n'ont pas été consultés par le premier ministre Sogel Kukala Maïga par rapport à la formation du gouvernement ya fumya ko yimbe tandi ango mali dron o tede ango anjufada dron yeluma ango ngere dron abana mako aflene ako jele do yawo to kan yimi vodro be o jele do madam sika so do na la dro nyama ya ina kofe awe ka be iba soro pression bunyana abesigi ko nunu de ba fo gubina jamana yimara c'est inquiétant pression buana ka pression mana buya dro c'est fini ou babla yabi ako MCN RFP o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'a fɔ sɔrɔsi minnu bɛ yen bi k'u ni M5 RFP ko bolonɔ de bɛ sɛbɛnna min b'a to fanga in a bɛ mara i k'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ yen dɛ kumakan dama awai k'a dɔn o de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ wa olu dabalibayɔrɔ ye min jumadon Sogel Kukala Maïga awai k'a dɔn sini ni ala sɔnna ma a kan ka taa assemblée nationale ɲɛkɔrɔ a bɛ taa kuma Sogel bɛ taa min fɔ o de ye programme ye min bɛ yen ni aw y'a yɛrɛ kunkilenna ye ani jamana faamaw kunkilenna min bɛ se k'a to jamana in bɛ awai k'a dɔn bɔ nɔgɔ la cogo min M5 RFP mɔɔw u sigilen don mun sigilen don ko min ye awai kado lu ye laɲini dɔw kɛ les 10 points ni hakili b'a la an y'olu mada hali n'a madalen tɛ fasiri kɔnɔ ɲinifɛn caman bɛ a kɔnɔ o 10 points min filɛ nin awai kado hakilina ni miirina min b'o kɔnɔ a bɛ tali kɛ hakilina 17 la ni Sogel m'o bila a ka programme na n'a taara ka taa discours kɛ sini jumadon ka sɔrɔ olu ka laɲini minnu filɛ nin o tɛ Sogel ka programme na o kuma o ye Sogel ko bannen nga jawo Sogel ko bannen dɛ o de la dɛ bien de n'a fɔra aw mana wuli Sogel nɔfɛ mun ye cɛdaw bɔra a ko si jamais tubabukan don da lamɛn dɛ si jamais il ne prend pas en compte les 10 points du M5 RFP déclinés en 17 mesures ça serait la rupture ɲama o bɛ gɛlɛya o kɔni bɛ a tɛ M5 RFP de tɔgɔ la a bɛ nga a bɛ gɛlɛya dɛ sɛn ye mun fɔ Asimi m'a fɔ ko M5 RFP de ka dɔ di yan M5 RFP ye jɔnni di Sogel tɛ wa tiɲɛ yɛrɛ la M5 RFP an kana ɲɔgɔn nɛgɛ les 10 points là k'a fɔ Sogel b'o ta sugu la o kuma an bɛ sigi n'a ye de k'a fɔ Sogel ni M5 ko a banna 10 points kɔni n ko hali CNT cili ko b'a la o b'a la o a tun bɛna taa CNT de ɲɛma il faut être cohérent dans ce que vous faites a tɛ se ka kɛ an bɛ min kɛ kɔni il faut que nous soyons cohérents parce que ale Sogel yɛrɛ tun ko
c'est illégal. Bon, aïe le fait d'Aouka, qu'a briefing d'Aouka parce que Jamana Kola Mabi Kumabi, Amadou Yafoko Faton, Nalman de Jamanamara, Aklaka Jamanamara, Kata Dakara Sina, Aklakana Biala Kadara. Oh, donc maintenant, les cheveux lui au fond, Bia Biklakata Josente Clean Jama. Oh, il y a Anton Anjamoudi. Mais, MSaki Kabla, Kuna Minifam Minumbe, Mi Tani, et Bloguta, la chevelle qui se pour non, parce que c'est un Kachi, il y a Fatou Mobola. Oh, chevelle Bissekati, Jo, Hashimi Tola, il y a des gars sous Saba. Oh, au bas assemblée qu'on a. Ah, la fille du Kata, Mako Senti, on a un Yama Mifa Senti Kachiwa. Ah, voilà, bon, c'est ça le problème. Ça veut dire au déato souvent, nos politiciens là, Kanagiri Gatsou, non fait, Kakadouy. Ah, Vlede Mseni, nous nous il peut pas. La mine, il peut pas. Wallahi. Atissé. Moi, les Gogo et là, du sugar et moi, ça perd moi. Ah,你会不你？啊，不个啥的，em sengi fana wulle vle. Le 10 points ko fo ka tafo. O te ka sugar se karama. Nemi ala ci bala ko assemblée da do fait. Ay atissé. Et chédou, c'est le président Ashimi. Mais on forme une assemblée qu'on a couille. Filisiki do ba sam cey ndo jawtiya jaw subhanallah la hawla akay na tarakba bita emsere ka dipo difa assemblée kono aboko numa labo dawre fe sente ko ni ka fuma tu nen ala tubala ala kalaji ay ame mo fon jama ha ame emsere pe mo ko le deli ha ba sabali bu ka di revendication ko aljo atsaka ke tiara latsi. Ah, facile qu'on verra après le vendredi, ça promet dans les jours à venir. Ma foi que M5 la littéro bla sugar non la biba c'est la taf. Ati. Ati. Donc aywa. Bon maintenant problème est ni où. C'est-à-dire jamana ngono. On est quand ngani ngonde ma ti ngonde ko yi. Ambe ba nyini ni mi ya soro. On est quand ngo deme. Anto deme de. Ambo terente de kobi na masafara de bidaw singoro wati be bo bidji obednya fambe mali fambe anga chakeda wo amana kanga fonfami fambe c'est comme ça fambe do de ala kanya kadam ala kanni sama be shebel ko kala maiga ala ki burgutu ala ki bo aboda juma non te sama pas de kini am zengere ko mo sile no be ki la be de aywa Nema magnifique. Ni i jona fali gelengala la ki to oda afi. Sigatala. Nouvelle horizon ba leta ti jaw. Munya alibi anga jamana premier ministre no be docteur Sugel Kukala Maiga ko. Atubay bora musokorba fiya. Kabiza nan nunga farde. Aya nyesino no premier ministre kunda de biu. Ko sabe ke gafe mun fana be bule bi. Gafe mun ga faru ngoy. Aw ka kala de. Wa kala ne. C'est chaud de. E mo so ni bini shela an reke da plan. C'est chaud de agata. Bismillah. Nyama meta. Munya anga jamana premier ministre docteur Sugel Kukala Maiga. Munya école maître ubugu bisi goshine article 39 miyamed domine na fogo bi. Sugel kumada de. Akodi. Ako kale ba fo aba disu goshinaye wa ba fo ka peren. On y a article 39 au bolono kama blala. Bolono blala joli. Kama abrujia. Awo. Ukoka aboli mingera amakwa amabwana. Kama chukula. Chukula kuti. Awo. Akumani papier mi musiele. Kama tugala de. Kama tugala. Eka do fakiri kono tangafo. Mwenye fatrike baye ale de AAD akumale do nouvelle horizon au konala akoni ya detemina ka laje munye ame domina ko binna manya ko école maître yere beni kana dessin anga jamana maraba yere fana beni kana dessin ni koina munye mamunu be sanno ye demsana ko ye na be shifina ko ko fo kala ngo yere kumba yere be mamunu kan ulle keleme ka ulle ka joni ka abla singa ni wati na wala sa munye anga jamana premier ministre ani école maître ko ka dakale fetuko na ka bo dakale fe o stratégie la saybe na ka foko ulune anga jamana premier ministre no be Sugel Kukala Maiga ko fo ye nywanyi ke o stratégie la sa ko munye demzen nunye ko la ko Sugel ko ni ayira ka fo ko ale ba fo bi aba fo shini article 39 ko ko ama projet de bismillah
Fasirka baka fola akoni dunya jatemina ka laje Dr. Shukel Kukala Maiga aye ni fo munye demsew ni nyakorlo demsew mun biga wuli ka joka bla senga wala sa munye Shukel Kukala Maiga ane misho be se ka nyan kan fo tukumuna akoni ya jatemine Dr. Shukel Kukala Maiga akumada de akoko ekol metru biga ni korafo mun fo neta ako article 39 ira ko abe sena ko amena ko ko sigira senga ko amena ga ubuka wati laba mun kuma mun fo neta ako ni fanyen femuna abe ma kamana ko ni ka aga Shukel Kukala Maiga aya ira mu demsew ko nina akoko olune ekol metru ye nyanye aya nya fo ekol metru nyina ko munye article 39 ko kuma mumba adani ko aga bla kuna ka foko ama abroger ko ba ekol metru ire ku koko ameta folo ameta nyanye na nyanye wati muna ame seginga na ko ana kuma Shukel ko ka damina odona foka na bla bila ale sigile meka ekol metru makono ale be bali 20 manila ko munye ekol metru ye ku ye seben kata bara bla sebe ni kato bla tabali sanfɛ kaira ka fɔ k'u bɛna bara bla kɛ le 12 bara bla k'u bɛ n'o bɛɛ lajɛlen boloda fo ka taa bila min ye kalo kelen yɛrɛ bara bla k'u bɛ n'o bɛɛ lajɛlen ko o boloda min ye Shukel Kukala Maiga a kɔni a y'a yira k'a fɔ ko ale ka dayɛlɛlen don hali bi ekɔli mɛtiriw hali waati min na ale ko k'u ka taa k'u ka segin ka na ko fo sisan k'u ma ye ɲɛ la parce que article 39 in kuma bɛ ka caya dɛ a kuma bɛ ka caya dɛ ne yɛrɛ ye weleli kuma kuraya la ne ye kuma kura ye mais n ye weleli fana kɛ article 39 ye k'a fɔ ko a abrogera bon ni ko abrogera a bɛ komi article 39 tɔnɔ kun ye min ye waati tɛmɛnenw na olu bɛɛ bɔra a ma mais n ye mɔgɔ sɔrɔ min ye ɲɛfɔli kɛ n ye bon o ye ɲɛfɔli min kɛ n ye ne y'a faamuya wa n m'a faamuya wa ne kɔni ma foyi don a la mais ale kɔni y'a jira k'a fɔ article 39 wolola fɛn min na n'o ye dɔ farankan min bɛ yen o dɔ farankan in o ko o bi kɛ o ye jagoya ye mais à partir de ce texte là donc article 39 mankan de cayara parce que ni INTER ko dɔ ka kɛ tan article 39 bɛ bila en action donc mieux vaut que o ka lajɛ cogo dɔ la donc article 39 à partir d'aujourd'hui solution ka ɲini a la fɛɛrɛ ka sɔrɔ k'ale bɔ yen mais kɔrɔlen minnu kɔni bɛ yen a 39 in kɔni b'a nɔ la bon je sais pas trop kuma in cayara ɲagaminen don c'est mélangé bon maintenant en tout cas an b'a lajɛ k'a bila yen ɲini don n'a nataw la n'an y'a bila i ko ne sɔrɔ n dɔgɔkɛ dɔ a bɛ primature la ale ye Shukel ka conseiller ne y'a sɔrɔ n'a kɛra cogo min na n'a bɛ kuma n'an kumana o ye kuma bannen ale n'a y'an bilasira ni min ye an tɛn'o fɔ limanaw ye parce que an fana bɛ yan k'an limanaw de bɔ fili la o bɔ dibi la n'o tɛ article 39 in bɔli a man ɲi dɛ parce que ne ni école karamɔgɔ fila bɛɛ de bɛnnen don a la an bɛɛ école karamɔgɔ fila awɔ article 39 30 y'u ta ye 9 in ye ne ta ye ayi bɔn juru ko tɛ u b'a di yan kɛ 9 hawla école maîtrise mi se o tɛ se yan bon ne ye ɲininkali kɛ ka dɛsɛ ale école karamɔgɔ fila min don ni ne y'o ɲininka don o don b'a fɔ ko article 39 k'a ma deli ka marché k'a ma deli ka bila ba la fɔlɔ bon moi je comprends pas ou bien ne ka 9 nɔfɛ ko don a ye ka 9 a tɛ sɔrɔ n'a kɔni bɛ misiw de bolo ale tun k'a fɔ ko 1 u yɛrɛ ka 38 ka ban 1 d'i ma Ndo amina halibi Basiri bɛ n bolo kɔrɔ nɔgɔ min ye Gawusu Tangara garçon de fer Nouvel Horizon a de kuma bɛɛ nɔgɔ min ye awai ka dɔ an ka na an yɛrɛ ka awai ka dɔ kiw na an ka kominiw minnu tugu bɛ ɲɔgɔn na sabu nin ko mais même si c'est un Traoré et après wala cɛkɔrɔba ne ma fɛn fɔ dɔndɔni ko tɛ o dɔndɔni b'o la wa gafe kɔni ye gafe de i kungo de min ye gafe ye min sɛbɛn ne b'o de fɔ koyi ka cɛkɔrɔba de don Giro tɛ yan monsieur le maire Giro Traoré Safo gɛlɛyara tile fila in na a bɛ Bamakɔ kura dɛ a datugulen don Safo ne m'a fɔ d'abord spéculation foncière de la commune rurale de Safo. Le maire Giro Traoré et son géomètre placés sous mandat de dépôt par le tribunal de Kati. Géométrie. Ana ka géométrie. Daso le mot bedala. Ou ba kasola. Ou datugulen. Wola. Ou ba wola. Wonina. Voilà. Wonani.
ndo ndene do kalo kile muga ani woro no bena jouer kaloma en 2021 plenty do duna ma do fe no bet yani kulubali ko fo yani kulubali yere ma min be no beka aweka do atola bara beke o de Idrissa Traoré aduna mungama eskuru ya min ya aweka do ka dai yere la fo ka damateme ni ka klatuguni ka wali fe undra ki min ya aweka do plenty duna ni o de kanyi tribunal min be na be ka tribunal na bo ko fo ale ko ni wuli ka joke o no ngoni bela jelina mandat de dépôt o ta kanyeshi aweka do safu merma no be aweka di ka chorba ko fo Giro Traoré Giro atemu ye Traoré parce que ba ko akoni je timina ke baye ka fo Giro Traoré kuna funi minu no lu bora kabbi monsieur le maire de Safo Giro Traoré donc ala aweka do aye décision d'état du ko do be minyi kanila ka ka du ko na be tasan fanfe aye décision ta commune de Safo o de morcelé adu ko re superficie beta hectare keme ani hectare muga ani wolon vla jati kabri aweka do 2009 127 hectares. Kasoro, kabiri 2009 yoro ngoni amanga na fem barka buena a jugement kera jugement ngoni jodi aweka do kadila kauma kiri mununa ka tarbatu ka tasiraw sirafe minya aweka do kiri brangu blon fem a yelele o bela a beklela ka jodi nunuma no be kadila kaw kadema ya nabu ko fo patrika ba ko ako de stratégie la minya giro ale masra aweka do amanta makia ana ka geometrie ka tam metri dala tin dai kata suma kafiri kafiri da ma yare te ka wari fara manji no ko chugudi voilà c'est ça 127 hectares parce que bako ako o de sira tigala ishi dobla la kan na minye maître Cheikh Umaru te dañugo maître Cheikh Umaru te dañugo minye papier dirama kan na ye sabu ni je temeneke grossi de be grossi min bi talike ka jira ka foko demolition yoro minum be ni maître dalura no ferila mo yu ka immeuble ni fen jaman jakono ko ka bela jele ci wa fara chugomi akera tingoy abekera bugo ako ni je temeneke o de ato ma kelembe min goni geren ya toro kosobe keren ni ala tiyan kulubali abe kay nga ma min be no be ka no roblaya o Idrissa aweka do Traoré ale koni aweka do tiyan tokola aye fere ni dabali beke min bi se ka to aweka do lo yoro min sa abe ko deux parcelles ugulo fla abo debo ka kla ka bara o ka ko ulu ka o yoro fere ka ke ulu ka yoro nyeka sura la tilela ni yani aweka do balaw ka bwala akola nyinu kera ka ko beke tama mene shishi mabo ako de stratégie la minye nunu no ye aweka do Idrissa Traoré jan kulubali ka chide ko fo ulu ko ni ya jira ka fo wori min ganga din ngo dafe ulu ka ni parcelle fla 40 millions million binani ko le kanga salori ko de kanga sa monsieur le maire galera galera million binani ni million nani ere dinema bi ba mo go nyaw nani duro bune ka dege noni abe dege noni akoni ma a jonga temi kam fari la fi do mais tension na le ni tenyu mayne parce que les maires ko invle ni bakatane na ma nyaw yele amayne il faut que mo ka fu mi ma shi jugu ya temi anga nyaw yele c'est très important kosobe mbinali o kosobe nyaw ka yele atunga temi mbinali awo ni ma temi ya kosobe ka fe ma kono aga bo akili mo la jona temi akayi anyana angata giro fasiri ako 40 millions ko nunu bo de nyinina ako manasa minye aweka do monsieur le maire anaka complice a jenyo konjugu ikado wulika jokeru nofe tribunal de Kati pour escroquerie abus de confiance fasiri bako ako plendi aweka do adira maminuma ko nyere folo tara dairomi o brigade territoriale de la gendarmerie de Jalakoroji o tanga gendarmerie yani mi vlangora arwa jombe arwa jamu arwa tukula arwa est-ce Traoré te wa mado aruna kondo karata wali jamu takat moro chere temin do de aruna kondo to kanya aruna kondo awo ale sibe kura mun sibe commandant de brigade ako mana sa ko imbe tara ka di sibe kura ndema min bi se ka to commandant de brigade am se ka fere oke ako commandant de brigade aya se ke de sabu min ye chenye no commandant de brigade aya donc ka fo dinye aweka do sofo ko ni aweka do mawerewi fa kan laje be ani kilinya ko ka se ka soro aweka do ko nununa mer na denyo ayu malheureusement, ces démarches ont été confrontées au refus du maire
de venir écouter le commandant de brigade. Maire Iban, Kolkoto Giro. Iban Kana Sebe la Giro. Bon, il va donc avoir, ça faut commune Ninjala Korodu, commune Ouflane, il y a des dieux sur terre, Angana Nyon Degakoui. Il y a des dieux sur terre. Non, ben, Mino Hakila Kafo, non. Oh, lui, Allah, c'est qu'à qui Ouluma. Parce que, au moins, son doigt est fait, on aurait des yeux avec un Ouloukoui. Parce que, ne Kodo et Remen, ne devali bana. Monsieur le maire, Giro, qui d'assaut, papier au bébé labé, Kata, aller dans les soirées. Ayo, kelenu koni. Ni mi mata Giro ka so ite ka papier de signer. O kelenu koni. Bon, population mi ngo ka ale ka tanye. O ba masina bo ke mere mi yere mo ko tawla parce que wari babulu. Bon, ko reni. Est-ce que vous faites tanye? O kelenu koni ni be be yo fiye kabri bite. Ko do bi ke aw na mali ngona awo. Ala ba nye kunde la de ka kana wi. Ani mi nga ka ala bo di dang awo. Ni ku ti tanye. Ala ba yiri la ikana tanye. Abe ma bili kuna munde tanye. Bon, c'est ça le problème. Si Giro a les millions, il se couche à la maison. Papier fait signer faut avec un frangon en Katadi. Parce que la population de Aéolique à Kemeri. Bon, là, au Mingera, c'est fini. Non, mais, Yama. Giro. Ni be fait qu'il doit la ire. Exact. Oh, aywa. Sangoni, invitation et rétation. Aïe, à connaître, on a la Hadisou. Ako Mana, commandant de Yahweh. Aïe, banque à la commandant Jabi. Un maçon on a un Jabi. Commandant de brigade, aya seko na dongo bekesa min ye procès verbal no ye PV ayo desigi ko bel labe ka baza giro ne ko ni seko ke na manya ni njugo ina fe nga bo ne re ka koma man na bla kata sambe aya bla kata procureur fi ko njugo kera kaba ya bla kata wallahi ko njugo kera Abok manasa min ye procureur ye min be tribunal de Kati ay kaddo ale fana ici dobla o kadna kada convocation di monsieur le maire ma tribunal de Kati ay kaddo ka giro aka géométrie no ye Mamadou Konate ni be ko amako kamate nabi Traoré no yu ka démarcheur doy an intermédiaire Ablaye Sissi ka num be wele parce que ba ko ils n'ont pas répondu à la convocation du tribunal. Ils n'ont pas répondu à la mère. Ils n'ont pas répondu à la convocation du tribunal, arguant qu'ils sont des proches du shérif de Nyoro, Mbouya Haïdara. Tribunal fallait ouéli. Ou bankata, ko sabu, ou lui bouye kamaye, bouye telefamaye. Allahu Akbar. Ngache. Ni tribunal ali buye wele buye bita. Mate awma. Wa buye ti do ka ninga lokalo kan ni ma ko na. Ka ta kujugu ke ka usme ko buye dati do nuna de. Dati do aka ko nuna de. Il faut enlever le bouchement de buye dans l'affairement de comme ça. Bouchement de buye ko na o bala. Dans l'affairement de comme ça là, c'est pas bon. Voilà. Buye ka matenna. Dans Soutangara, Nouvelle Horizon. Ako awekado ou yo défaut. Le juge a donc fait une réquisition pour aller chercher le maire et ses compagnons. Ma vie, à la tchèque, comment on dit? Waouh, ta! Et si nous affaire, aïe, quoi, il y a une tibita, maman sera la couille. A guiro bé, a péambe. We are that room. Afin de faire tous placés sous mandat de dépôt pour escroquerie à vue de confiance et opposition à une autorité publique. Voilà. Pourquoi da jamana famo yere jamana yere pourquoi da ulu disi abanga tawele jabi au bed de farale bi nyanga au bed de ato giro on emprisonnement. Bon, ne connaît procureur CB de procureur ka côté ne peut pour défendre la population. Aïe, c'est dit nous remeni bon, utado bado sa. Nyama chama me utado. Mais mo ko yi subandi ka bok le goro ka ti subandi ka e bi yera so luma. Ne re de la ka nyini gali ke do ko ni bi fe ka giro yidro ki ka ta ka furula. Yene meri aram. Mais c'est grave. Ba mena mun fiye. Sangan wati bela jelen na anyama na kuna fondila yidro ani mechi. Ne do fiye na. Bon chavi. Anyama na kuna fondila yidro ko ni ani. E na fora an biya. Ça faut commune ni femme be an ba be englober an bi ta mairie ngono an ma chamando mairie ngono ne bi ma chamando en ne bi tambi ma chamando tendo men bi chamando e kiligili nu de ndo aha am kabin
de kai ko kalama fobi ne ni giro ne na nyama kenani ne ya ko merdo ne re kado ne ya yugo kele ne bro imo go mana jwala ayati yo ko fika ta no fe awo fuso furola o ba wala ta telefon ta bon iba wala ta ta de bon ni Facebook no minun fle ni be de ato jamana yi c'est des soucis quoi c'est-à-dire que Amadou Cissé Canada kaka foli biye c'est-à-dire il faut qu'on soit conscient et anga mugo ngini qui sont disponibles minu banga affaire ke ma minu mugo nyene do ka ba c'est-à-dire population de ka bo mugo no fe tututu la quoi kemena ni mineni wakile mineni intara sigi dala dron bala ni so unso mugo mangene kansa mangene ni beta be ni kenye donc o de mugo nyumai non c'est pas ça ayi c'est-à-dire il faut qu'il casse ka yere defa il ka mugo soro min bi go ke yere c'est-à-dire yoro mi indiquer le ko ye beka soyi il ka tigi soro c'est ça o de nyefole do n'était soirée, n'a pas même mouillé. Mais les maires qui travaillent, baraka wakati kofe. Au fana olume faut parce que bête mana fait. Donc bi ninya bwana kasi niveau dans les filles sur soi avec mais retirer. Pas tiédé. Aywa. Mais pas kalama koyi. Bon, affaire ça ni ndo imeni ka kula ni tura la bebe nyo ndafe. Nimba na bana koni nunde bisinga ilata kabala. Aywa. Italef la kabala ni. Wallahi. Hein? Wanyama mena mouillé. Sam bafla de sam mgane fla ne élection communale magake 2021 gonna la awo jala ko ci wo safu wo ati jade mais ne se kan présenter il présenter yoro me aram yoro il jay présenter la e ne te présenter mais na mon fi nyama war tane ku ay abinas mo ko be la kunu ni ala te présenter ay wala kunu ka mu yele se bisu se be ka ju tene ka yele na ibe ta do ba o ke ya he hali te so mota ko ante fe o no ni kene desli ta so ma se blé de ka sa kene te so mo bi awa ta minu ko ibina sound ma ka sa yin se ke ay ni da ha se comme ça ho o kwa e na fo mu ya sa o nyama no de me na mu fi nyama e mo di fente na élection communale kala o jigi be ma chama ka jala koroji safo a chama mi ta o yo fe a chama be boroto ya ne yo be ta na be a chama ni be boroto Uba dossier obeyo. Aywa, a dossier ko ni be. Abe a chama sokole le do. Ça va chauffer de. Élection communale qui kumodro anita ka kala jito korani. La commune de Jala Koroji Safula, ça va chauffer cette année de. Très chauffé. Ambiant. Awo. Anti tante match. Ah, ya ambiant. Ambiant de. Awo. Voilà, abebe uguba ka bebo. Ali mingele meka noni. Awo. So c'est difficile à comprendre quoi. Moi c'est la première. Mais ala ka nya ka dama. Aminata Kanzai. Ni ma fili wati ko ni abeka ta wati yere tara kosobe. Mana sa minyi awai ka do ne ko be Aminata Kanzai. Kanya manya na ngata. Akadiye. Giro ne mamumbi de. Iku sigu to ko inkatani. Giro Kandela kaw. Famille Kanté. Mbena liu tasa. Oluka yoro de be. Donc 127 hectares. Jo diruma parce que kiri kera il me semble que mangando kun kera no kiri ni fon bekera donc jo diruma o dugu kulo dali giro naka mo taro morsele donc o morsele o yo de fere minya awai kado ma do ma no be Tijani Kulubali kofo Tijani Kulubali yere be kai ya fumya donc Tijani be kai afere lo de ma mais Tijani kai représentant min be o de Idrissa Traoré donc be ani client nyini to chugo ya masorala ulu de flene ka giro naka mo wele ko mi yoro nye ko u ka valeur de dommagerie na fait numbe ko abita 40 millions donc o de flene ka tanu wula voilà ni ko nga la ko nyekele na nya be fara nyanga me faga mundo giro ne mamu no wula me fago ndo bon giro ni mamu no wula bon ako fasiri kono sa bena ayoro laje sur une convocation le tribunal de Kati a convoqué aussi son géomètre Mamadou Konaté dit Kamaté Nabi Traoré un démarcheur un intermédiaire Abdoulaye Cissé donc manani manani awo Nabi Ablaye ani Mamadou ani Giro parce que Fassiri a kunjoko ils furent tous placés sous mandat de dépôt donc Fassiri de haut fort maintenant ou bien ou qui ou angon tout donc Fassiri min fort ils furent tous au corps d'un 23 pour assemblée betara wula donc abi do ke ala ka ni so ba Aminata Kanzai ala je ka fieni bo asingoro yana nga se kana kuma so ko nana Musa Dumbia Musa amba fo ka wali mando muriba sinago ka fu Mamadou Sissoko fo Amidou Cissé ambe ni bela gilen fo ko be wali
walimadɔ Nura FM sanfɛ ka foli lase n yɛrɛ ka PDG ba ma n'o bɛ Aweka dɔ Baseginɛ Keyita n'o b'o ko fɔ Baseginɛ bɛ fo ka walimadɔ min y'a furumuso Madame Keyita Aïda Magaji Aïda Gorobinɛ an ka foli ani tɔnni bɛ ka ɲɛsin a ma Banu Magaji Bernard Tapi Laurent Poko Empereur Bawule min ye Aweka dɔ banabakaw ka belebele Banu bɛ fo Musa Sisɔgɔ Amari Ndaw Musa an b'a fana ka foli an b'o kɛ kumasoba in kɔnɔna na nin waati in na ka ɲɛsin radio Nura FM ma dɔgɔ min ye Aweka dɔ waati ale bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni kuma tɛmɛ ni fasili ɲɛma ne bɛ n Keleku min nouvelle horizon bɛ bɔ ni ale ye Luwanze ka sagamara ni bɛ cogo dɔ dutigiya o ko b'a a kɔnɔ Luwanze ka hakɛto min ye Musa Ture n bɛ n bolo don ale de kumalen don a kɔnɔna la a ko an ka jamana faama n'a bɛ Asimi Goyita n'a b'ale ko fɔ nin waati laban ninnu na ale ye hakilinata dɔ kɔni ko o ta hakilinata ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye kalanso 2000 ɲɔgɔnna ni ko olu bɛɛ lajɛlen kurakuraya i bɛna ye k'a fɔ fɛn min bɛ n'a bɛ maa kamana kɔni kan ko in na a yira k'a fɔ ko min ye kalanso kelen o kelen kilasi kelen o kelen maa bɛ don k'u sigi kilasi min kɔnɔ kuma in ka faamuya kosɛbɛ dɛ maa bɛ don k'u sigi kilasi min kɔnɔ kilasi kelen o kelen ka a mamu a jɔli kɔ tɛ dɛ a baara bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ban ka renouveler dɔrɔn yɔrɔ minnu tiɲɛna k'olu labɛn dugumala ni fɛn tɔw kosɛbɛ ko o musaka kilasi kelen o kelen ko 2 millions ani tila village wa kilasi kelen labɛnni dama 2 millions hali wa 40 bɛ fɛn min kɛ ka ban 2 millions ni 100 ka kilasi pɛntiri ka ban dɔ ladon a kɔnɔ ka tableau finman ko o kurakuraya a banna k'o de 2 millions ani 100 ayiwa bisimila Patrika b'a ka fɔ la a ko nin kɔrɔfɛn kɔni ko a ye maaw kamana gan ko nin bɛ se ka kɛ jamana jumɛn na ko ni anw ka Mali ko o tɛ n'a fɔra ko kilasi kelen ni ka a kurakuraya ka maɲɔgɔlɔn yɛlɛma dɔɔni ko o musaka ko ka taa jɔ 2 millions ani 100 la ko gan k'i bɛ nin ye anw ka jamana la Patrika b'a ka fɔ la a ko fɛn min yɛrɛ n'o bɛ maa kamana gan maa minnu ka baara bɛnnen don nin baara in ma n'o ye ka kilasi ninnu ni ka a rénover a ko o technicien ninnu u sera ka mun ye an ka jamana faama ka a bolo da a fɔ cogo di ka nin kuma in ka a ta ka fɔ a ye wa ka tila ka bɛn ka k'a kan ko kilasi kelen ko bɛ t'i jɔ ko 2 millions ani 100 o ɲɔgɔn na parce que b'a ka fɔ la a ko nin ye fɛn ye fɛn bɛ maa kamana gan a ko nin ko in yɛrɛ koloba ka di a kɛra yɔrɔ jumɛn ko a kɛra ekɔliso la ekɔliso min n'an k'a ma ko i ni Masa Sise n'ale bɛ Ɲare la o siratigɛ la sisan an ka jamana faama n'a bɛ Asimi Goyita ale ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko 5 miliyari ɲɔgɔnna bɛna bɔ jamana kɛsu kɔnɔna la o 5 miliyari in ko a bɛ kɛ a kɛ ka kilasi 2000 ɲɔgɔnna ni ko olu kurakuraya parce que b'a ka fɔ la a ko dungo jugu ko o de dabɔlen don tiɲɛ don wa nkalon don maa si tɛ kɛ Ala ye ka nin dɔn a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ko an ka jamana in kɔnɔna la fɛn don fɛn min bɛ maa kamana kɔni ko o gan n'o y'a sɔrɔ wulikajɔ kow bɛ sen na walasa maa minnu ye jamana in nafolo don waatiw tɛmɛnenw na olu ka sigasigaliw k'u ka boloda nka baara wɛrɛ min bolodalen filɛ nin ye tan ko nin ye yuruguyurugu kura ko nin ye o dayɛlɛlen dɛ ko ni dun y'a jateminɛ an ka jamana minisiriso n'o bɛ Sugal Kokala Mayiga n'a ka maaw ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan maa minnu ye jamana nafolo ni ka a manger waati tɛmɛnenw na Laji Burama fanga la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye maa minnu ye anw ka lakanabaaw n'o bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ olu ka minɛn minnu bɛ san ka di olu ma olu bɛɛ lajɛlen ɲaami ka kɛ c'est tout c'est fini ye ko wele ko a bɛna bila o ma o waati kelen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin belebele ko in ko nin kɛra dɛ ko in kɔni ko fɛn don a bɛ maaw kamana gan maaw yɛrɛ hakilinata ko o tilatilalen don a ko la dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ tukasi la n'a fɔra ko 2 millions ani 100 ko min ye kilasi kelen k'a essayer ka o pɛntiri ka tableau ko o pɛntiri dɔɔni ka ban damadɔni ladon a kɔnɔ ko o musaka ko bɛ t'i jɔ 2 millions ani 100 la wa ko fɛn don a bɛ maa kamana kɔni ko o gan ɲininkali to min o bɛ sigi yɔrɔ min na mun ye anw ka jamana faama ye n'o bɛ Asimi Goyita n'o b'ale ko fɔ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ nin baara in ma n'an k'u ma ko technicien olu sera cogo di ka jamana faama ka a bolo da a kɔ kuma da o dɔrɔn ma mun ye maa min bɛ bi n'ale bɛ minisiriya la ministère de l'éducation kunna n'o ye syndicaliste ye madame Sidibe Dedewu Usumani sera ka nin bɛɛ lajɛlen bolo don na cogo di ni ka nin baara in ni ka a yiriwa parce que ba kɔni ka fɔ la a mana kɛ cogo cogo k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ a ko dunni kɔni ko o bɛ ko in kɔnɔ dɛ Majima ko b'a kɔnɔ Patrick ayiwa sɔgɔmada in na an kɔni y'a sama ka bɔ nouvelle libération a kɔnɔna la maa min ye kalimukalatigi o de ye Musa Ture bonya a b'a la n'o waati an ta
Mantigama, Wana Dakuria Kelena, Mekufuni Numbe Faranyanga, Filiela, Domi, Awekado, Front Social, Section Syndical, Mbena, Mamo Kablala, Mikado Kafo, Lukonibaka Wulika Joke, Justice Kofo, Section Syndical, Mimbo Luka Blala, Oni Alasonama Kubita Grevula, Aloklitan Wulumla, Katase, Aklita, and Konondoma, no Yebutukalu, Betemenengo Kabui, Mia Awekado, La Fiabugu, Kabalini Mimbeni, Awekado, Abonena, and Nina, Kasoka, Pulisuka, Awekado, Wuli Tabului, Abo de Siratkela, Mia Awekado, Police Fembe, no Lucy Beninguina, Nikado Kafonu Yira Ningula, Abella de Relip, Lalakata, Awekado Kasubumbala, Klaka Kunje, Mia Awekado, Sergeant Dobe, Sergeant Stagiaire do Policido, Awekado Kukuno Kwa Chomina, Alani Moto Sun, Awekado Moto Shune, Asabuye, Akoni Vidui, Abesirkile, Rezo Save, Fambe Venere, Awekado, Machama Yai, Akiba Kamanini Fly, Ube Moto Jakarta, Ubo Save, you Doka Dudala, Unongoni Bella Jelena, Mimbeka Moto Poli Ojina, Awekada, Yimun Katadu, Dukono, Mi Jakarta do Joli, Kasingo Tachau, Nika Temenai, Video Koni, Otaraka Blas, Social Save, Video Blale, Social Save, Mini, Awekado, Uye Kamalini, Kamalini Mimbe, Ni Awekado Bekuku, Awekado Policido, Police Stagiaire, Uyoye, Unongoni Bella Group, Mobile de Sécurité, no VGMS Kofo, Ulukoni, Tatu, Kamalina, Kaseka, Lage, Kanasoro, Donyo Be Ala, Unongom Bella, Utara, Take Aka, Ani Mamindo, Utki Kono, Beka Nini, Fasrika Baku, Akuni Watina Mim, Polisu, Bruni, Shimbe, Juguani, Awekado Tablo Dola, Yamotel, Kamalini, Mimbe Ablecham for me, no Borena and Nina, Watikele in Vanabika Katunico Policy, Awekado Dendova Ola, Awago, Feminabi Markamana, Akukma. Akalaje Nyama Jolina, Secretary Kemi, Musica 2, Gunu Bella Gilio, Sika Noya, Chumi, Recruitment Barrow, Awekado, Ulu Pepsica Noya, Chumina Casoro, Awekado, Amake, Awekado Gilabai. What do you? I knew Lufra Franyanga, Mini Awekado, Cabo Independent, Ukapidum Boli, Bala, Sabuati Ponosia, Okmambe Kanban de Maba, I'm a befu. Yamaya Fotomuna, I'm going to be to go to Kesa, Biala and Baskia Anka, Jamana Fonada, Timon Nama Yakuba Ake, Baferenda. Timan Cleania and Nigerian or Conala. Kasabi, French Mambe, itu ya Aponala. Then what is Labanuna? Iraka for Angle Critimon. Kabi Abiwati Jambo, Iraka for Akatuko Amai. Well, not Akatuko Amai. Pembla Deliminons or Aconade? Aligo train. Ofana Kera in Chukindila. Sabu, Awakado Koda, le cadre de la sécurisation des personnes et de leurs biens dans la cité des Askia. Moukala Canalini, Ubulamino Kalakanali, Mini Awakado Serafe Bandi, des bandits de grands chemins ont été arrêté. Bandi minube no tieni kala juguyi sega daru kam mo fenno be ango force de défense kofo ako parmi les marfara figure un élément radié des effectifs de la police nationale. Mi tieni kala nui ma do bula mingo ni kungena kabo ango police nationale kabo policiala. Il vient infirmer les informations selon lesquelles ce dernier était policier en service. Donc nous va ira kafo mi yekuno funu min dira kafo ko kawleni police barakelay ak ngene didu kuma ode awekado fora kuma na sa fasiri nu ubedi farala bi nyon ka halibi mi be finitigu awekado welele du ni ngene ka wati ko ni sira be fo ka be wali mando mi yekanu bani de baw ka to ni ga technicien fe sabu wati anta ndega mami ala sona shini ananyo asoro ni ngene kele mi ni bala sonugo abi fo ka wali mando anga kene ngono fulin tan ni la se sumaila dambele anaka dimba ya bela jili Minye Aminata Kanzai, Minye Dono Sherifu Musu, Jamanua, Amba Fuka, Walimando, Sanga and Wati. Mamadi Kulbali, Nangwa Makofa, Alibia, Awekado, Fedu Babulu, Yansako, Sika Jetumi. Paki, Amba Fu Jalakorodia, Anganuba, Bilbil, Jalakorodica, Befu, Anga Kumasuba in Gondana, Etoy Bakari, Yamu Beki Mako Beki, Netway Mamadou Jamu Mega, Dafu Yamanka Madu, Natu B, Doyaninga Willy, Mbe, Awekado, Fully, and it's only Lassi Fubuka. Bilbilema Madu Jara for Bukaramugo, Kangorobai, a flame Nafagi, Madu Jara, Eka numéro Fontane. Madu Jara, ni Mamu Alasro, 79, 85, 85, 41. Abana. 79, 85, 85, 41. Aywa, Bashidok Mana Mamadou, Amba Fonto Amadou, Fuka, Walimando, Sanga, and Wati, Ambe Kanubani de Meba Befu, Nura FM Sanfe, Adama Touré, and Tungarange Bear, Sanga Fuliboyi, Sona Shini, Aminyon Soro Ningene Kilingo, Aketu Beninka, Salut à la maman de Akam.